الحمد لله الكائل في محكم تنزيله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم الصلاة والسلام على بدر الهاشمي محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي تبسر فلا جباو مالكونا مالكوكا كوفو كوالين منو سامعني واتي أو كنيما دليلا أو بسم الله أو كجم كمانديكا نبفما دين بارو ni jam kan kene ni telesir fla sanfe sangani sanga kawli ka sela limuma madola ka do ira bismillah telesir fla jabala kono anu ka baroke Allah taala ka dina salmanka o hukum ko ngala anga bima welele o yanga karam ko ba nanga almami amina folidi ama baboro ane asigiro fanye to ani jamu imam assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمجارة. دمايا. باشوفي تعمل. كلاندو. باشتي. تغني جم. إيه إمام من تراوري. إن شاء الله ربنا ما تلقوا تشين ما إن شاء الله. إمام. نال السلام. جمع مصري. جمع مصري. فاطمة الزهراء. إن شاء الله. إن شاء الله تعالى يفهم. الحمد لله إمام كا فولي كوما سكني نو إمام مؤمن تراوري. إن شاء الله. جمع مصري المامدو. min to dalindo Fatimatu Zahra talko ceceni ani ale de bina baroke bi Allah taala ka dina sanumanka mo yar se ka ta ka femito dina re se ka ta ka femito ni oye ben adama don che beni nafa min bi ala Allah taala min fo ala kololo min bi a cieni na kira min fo ala ni ala sora ma baroyi abina bolo de kono imam amba me ko be مغني يوجه نال السلام جورج من بيالا نال السلام نفاج من بيالا إن شاء الله بدأ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله أما بعد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وإن الله لا يضيع أجر المحسنين إن شاء الله رجارا أمي تغني الله تعالى فيك أبو الشيطان ترما الشيطان من قال دعوة فيك أجل أبو على كنمان وكمان مسؤول بلغنا سكير ما كان محمد بن عبد الله أنا كسود وأنا كسبعين أنا مية سنة ولسنا ونفقس الدولة بما يا رب يا ما على كننا ويونا آمين وكمان يفو نسلم يفولي يفولي كلمة يفولي بدو يفولي أنا كشيف فولي الله سلام يعني نقمة من البي ni amina kuma wana ndamiga de adama do ni nyo chenyeli na famembula shigila wal majamana kono wal manga du kono wal manga jekulula amina kuma uka nala sana ala mi fala ala kara mi fala na wata ne sidiga ala taala ala mi ko da no ala de bala ba ni da fa mala jeli na ma bay رجع وراكو كادو كوكو لما ترني كوي على الشارع جونتا يا رب ما لك انفرعلو امين امين اكو دانسا كو تيجون شيكا ما انا على تيجون شي تو فني جومني يرتاي لا سنما اكو اي تو الفنا كاي ركا حرامي اكو انا مانغانا نيونتا ان شاء الله akika doka ko ni mangalaw ni ko sara wala Allah taala ta cin fiyo Allah sanama ka ba duma inshallah wala amma do ko ni mangawla mun na fa bala jogange ceshire mi fe ni nyumane ka da la nyuma na fa bi soro chugumena jugman fa na kololo wala ti ni man jugman ge ba fa na sara ka kishama ala kan jugman kali Allah sanama wala sidi Allah taala ko ala mi ga sin ko taala وفعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده سورة الحج كرو أقول لبني أوفى أي هرب باراودك أي أتشري أكاك مقول من هرب بركة ترى بركة نقول كلا أقول ني أي كلا هرب بركة لا لا صنع من فرجونا دوكم وكيف أكاك تشري لا تلك الدين جوليلا أسيكو بلا aka shirindin jolla anni ana kan naflu Allah ta'ala ko ma khalaqatu al-jinna wal insa illa liya'budun kuma ka do ko nyuma ya fana o dore dine joli abilibili ba do yo aka shirin jolla ako man wama tunfiqu min shay'in fa inna Allah bi alimin surati ali imran
akika da be fulu fu mabulu ka di ni no maka Allah ne ko saraka do kuna ala ba kalama inshallah taala ni nyumo yi ni mo ya kwa ni ko be be me sisi femi ko folo o nyuma yayi o di nyuma yayi an nyuma ya temani yoje kuma kan ni ke walela inshallah wallahi an karamo ko inshallah be abi damne mi folo di be mi damne du kono folo du kono sogodi Allah taala ko ako mogo minnu n'a bɛ hɛrɛ fɛ a ye bɛn ni cɛ min b'a fɛ n ka hɛrɛ kɛ n'i ka denbaya ye a ye bɛn balima minnu bɛ hɛrɛ fɛ a ye bɛn dugudenw minnu bɛ hɛrɛ fɛ a ye bɛn jamanaden minnu bɛ hɛrɛ fɛ a ye bɛn n'a ma bɛn a b'a fɔ mɛlɛkɛw a taa n'u ka hɛrɛ ye fɔlɔ yan'u ka ɲɔgɔn faamu subhanallah a kumana bɛn a bɛ sinsin du de kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ ka taa jamana kɔnɔ ni bɛn ma sɔrɔ du kɔnɔ bɛn tɛna kabila la cɛ n'a muso cɛ fɔlɔ de ye bɛn ye n'u kana dutigi ni dendenw cɛ olu ka bɛn balimaw nama ka bɛn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o la bɛn bɛ sama o la ka taa kabila la ka sɔrɔ ka taa dugu kɔnɔ ka bɛ jamana kɔnɔ ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ala kira ko kisi n'a bɛ ala kira ma a ko i k'a dɔn al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan yasudu ba'dahu ba'dan rawahu Bukhari wa Muslim a ko i k'a dɔn ko sila mumini na mumini ɲɔgɔn k'aw ka kɛ komi kogobolo jɔli di a ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ komi kogobolo jɔli silamɛ ni silamɛ n'a silamɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ de komi kogobolo jɔli n'i biriki dingɛ ma kogo dɔ la dɔrɔn wo bi yala kuma kɔrɔ ye nin de donc a kana sɔn a ka fara bamananw ko ni kogo cila ko basa bi don maanaam walima ni kogo cila ɲɛwɛrɛ bi don o la ni ye fɛn o fɛn ye a ka sote kɔnɔ ko faamuya ma se ka sɔrɔ la aw dama ma se ka ɲɔgɔn kan fɔ a ye Alahu taala ka taa bila n'a ka kira ka taa sira sinon n'an y'u minɛ bɛnbaliya tɛna karamɔgɔ ni Ala sɔnna ma ala k'an kɛ olu minɛ baw ye ala k'an kɛ olu minɛ baw ye imam n'an bɛ jinɛ baro hukumu de kɔnɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ka fɔ nin y'an ka alimamiba y'an bolo Imam Mumin Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Talikɔ Ceceni ma juma kutubakɛlaba don misiri min bɛ wele Fatumatu Zaharaw tɔgɔ la an n'a bɛ ka baro kɛ min kan o de ye bɛn a nafa bɛnbaliya a kɔlɔlɔ imam i bɔra k'a fɔ an ɲɛna bɛn bɛ daminɛ du kɔnɔ ni bɛn sabatira du kɔnɔ sigiɲɔgɔnya bɛ na o fana bɛn ɲininen don ye fana siga t'a la fiyewu bɛn ɲininen don de sigiɲɔgɔnya bɛn de ɲininen bɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Adamu karamɔgɔ Jawara n'a bɛna sigi la sigi bi diya de mais n'a ma bɛn sigi bi tiɲɛ ala k'an kisi Adamu nafa min bɛ bɛn na sigi la fɛn dɔ bɛ e Adamu bolo a se tɛ ne mumini ye fiyewu mais ni fɛn t'an ye n'an bɛnnen don n bɛ taa fɔ Jawara tɛ nin di yan wa n ka mɔgɔw dilan i b'a di hali waribɔ t'a la bɛn bɛ fɛn dɔw sɔrɔ a se t'i ye mais ni bɛn bɛ e ni ne cɛ dun ne bɛ wuli ka taa ɲini sa de kɔni n bɛ taa fɔ kɔfɛ de ka taa ɲini k'a sɔrɔ n bɛ se ka sɔrɔ n yɛrɛ kɔrɔ bɛn de b'o kɛ sigi la ala ka bɛn sabati i y'a faamu misaliya dɔɔni ye sa mobili y'a dan bolo mobili tɛ ne bolo ne muso ka ten wuli la ni fɛn t'an ye n bɛ taa daminɛ ɲɛma i ka muso ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'a ta ka taa nafa dɔ tɛ nin ye nin ye bɛn nafa ye sigi la n bɛ bɛn nafa ye sigi la sigiɲɔgɔnya la ni bɛn bɔra yen o bɛ kɛ sigi degunnen ye ala k'an kisi ka bɔ ma imam halisa baro in kɔnɔ nin ye sigi ye n ye silamɛ n tɛ silamɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigi la o bɛn ɲininen don adamadenya bɛɛ kɔnɔ yali silamɛ fila fana ni ɲɔgɔn cɛ ni silamɛw yɛrɛ dama bɛnna a nafa dɔ bɛ se silamɛya ma wa o nafa ba de o ye silamɛya ka ɲɛta ye awɔ n y'o de f'i ɲɛna ala kira ko sababu ma don dɔ la i y'a faamu وقال الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجات الصيام والصلاة والصدقة قال بلى يا رسول الله إصلاح الذات بيني وفساد الذات بيني أكو أتابع الله في فويو من درجة والما من نفاق أبو كتمثلين الشؤون سرقاتوك من نفاق أبو katemeseli kan a nafa ka bon ka tɛmɛ sun kan a nafa ka bon ka tɛmɛ sarakatu kan yalima tɛ dɔn ne k'o fɔ aw ye wa sababu ni ala kira de mankan ye a nafa ka bon ni seli ye a nafa ka bon ni sun ye a nafa ka bon ni a ka sarakatu ye o ye jumɛn ye naam a ko aw ka bɛn a ka bɛn a ko de nafa ka bon ni bɛn ye Allahu akbar a ko n'an ma bɛn
ako dili ko lamu ne do min na dili ke ako me ma fa be shidi de ako ba ka dine dika boy ka fara fara ga fanga ba ka do ya imam nam iko ala kira kisi ni nama biama ale min kira ma awo ale de filɛ k'a ka sahabaw ɲininka n'ala sɔnna ko a t'a to n ka fɛn fɔ a ye min nafa ka bon seli ni ala kira yɛrɛ mankan ala ta de mankan ye a nafa ka bon su ye wallahi o fɔta de kɛra bɛn bɛn i b'a dɔn ko danne tɛ adamadenya kɔnɔ foyi tɛ min bɛ bɛn bɔ ni bɛnbaliya nana yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen i ko bɛnbaliya k'o de ye dilikɛla ye o ye dilikɛla ye k'a ka diinɛ di ka bɔ yen an bɛ diinɛ la an bɛ diinɛ na an bɛɛ bɛn danni a tɛ dati foyi la an bɛ se dabila bɛɛ ka kan seli parce que fɛn min nɔfɛ a ka sun ye a tɛna nafa sɔrɔ a la k'a sɔrɔ aw bɛnnen tɛ a ka seli a tɛna nafa sɔrɔ a k'a sɔrɔ a bɛnnen tɛ a ka sarakatu ninnu tɛna nafa ɲɛ aw ye k'a sɔrɔ bɛn man aw ni ɲɔgɔn cɛ a dama ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ-fɔlɔ de ye o de ye hɛrɛ ye mais n tɔw bɛ na o de kɔfɛ y'a faamu donc ale b'a dɔn la ko bɛnbaliya ko fɛn b'a la kɔlɔlɔba de b'a la karamɔgɔ da a bɛ diinɛ tiɲɛ pewu a bɛ adamadenya yɛrɛ de tiɲɛ ka bɔ yen bɛnbaliya kan kisi ka bɔ a ma kan kisi a ma an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnni diinɛ baro ka sanga ni sanga ka lalimu wele kuma dɔ la ka se dɔw ma u sigiyɔrɔ yɛrɛ la n'u ka baro kɛ Alahu Taala ka nin diinɛ sanuma in kan an ka bi maa wele ne o de y'an ka alimamiba ye kutubakɛlaba don Mumin Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen don Talukɔ Cɛcɛni ma juma kutubakɛlaba don misiri la min bɛ wele Fatumatu Zahara an n'a bɛ ka baro kɛ min kan o de ye diinɛ yɛrɛ kɔkolo ye bɛn a nafa a kɛcogo imam ni mɔgɔw b'a fɛ ka bɛn o du kɔnɔ sigida la société la u kan ka mun de waleya inshallah an bɛ hadisa dɔ tɛmɛ o ka kuma yɔrɔ kan wa ni Ibnu Umar radiyallahu anhuma ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-muslim aqulu al-muslim la yazlimuhu ولا يسلمه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم وأربى فرج الله أنه بها غربة من غرب يوم القيامة إن شاء الله ومن ستر المسلما ستر الله يوم القيامة رواه البخاري ومسلم وقرأ منك أبو سيدنا عمر ديما على وجه أفلام أكيد دوكو silamana silama ɲɔgɔn ne ye olu ni kelen ye ne kelen a t'a tɔɲɔ a t'a labila i y'a faamu bɛn nafa Adam na a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na bɛnbaliya kɔlɔlɔ fana tɛ se ka fɔ a ka s'a dan na a ko ni i mumini ɲɔgɔn i t'a tɔɲɔ i t'a labila i y'a faamu awɔ a ko kɔfɛ ni maa min sɔnna k'i baden dɛmɛ a ka mako dɔ la k'a dilan wallahi ko Ala Taala ne fana mako dilan k'a sɔrɔ hali mɔgɔ min ye cɛsiri dugu dɔ de bɛ Adama da la ne ye Adama dɛmɛ Adama dɛsɛlen bɛ fɛn dɔ la ne malo da fɛ a bɛ se Ala ko mu'min wuli k'i badenkɛ dɛmɛ kana sigi ko a m'a b'u ye dɛ hali ni Adama ma fɛ i bɛ taa i k'a dɛmɛ i ka sɔrɔ ka sira yira la i y'a faamu a ko n'o kɛra min bɛ Adamu yɛrɛ de la min bɛ e munnu da la m'o wuli Adamu dɛmɛli kama i yɛrɛ mago bɛ fɛn dɔ la e tɛ k'o sɔrɔ n fana b'o nɔgɔya mɔgɔ fɛ i baden dɛmɛ k'a taa ɲɛ Allahu akbar a ko ni mɔgɔ min fana sɔnna ka degun dɔ wuli k'a bɔ silama ɲɔgɔn kan a bɛ degun dɔ kɔnɔ i bɛ se k'a bɔ a kɔnɔ e y'i cɛsiri cogo bɛɛ la k'a bɔ a kɔnɔ a ko wallahi ko lahara donna ko gɛlɛya donna na gɛlɛya bɔ i kan ja maa dɛmɛ yɛrɛ dɛmɛ de ye maa dɛmɛ ye yɛrɛ kun dɛmɛ de ye n'i ye min kɛ maa ye m'a kɛ maa ye de Seydina Ali ko radiyallahu anhu a ko sabɔ ma ko depuis ale Aliyu bɛ ko ale ma deli ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye a ko depuis ale bɛ ko a ma deli ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye cogo di a ko depuis ale bɛ fana ma tɔɔrɔ se maa ma o ko ya Ali yalima o bɛ se ka kɛ cogo di a ko a ko ale fɛn o fɛn ka mɔgɔ dɔ ye ko ale y'a k'a yɛrɛ de ko a tɔ nasibi se k'ale de ma wa ale ye fɛn min fana ta ka nino tɛyɔrɔ n'a kɛla ka fɛn dɔ kɛ nino la k'o degu ko a kɔlɔlɔ bɛ sigi ale de ma ko a tɛ s'a tigi ma tiɲɛ y'a faamu Ali ye kodɔnna ye y'a dɔn Ale ye kodɔnna ye kodɔn kuma bɛ bɔ a bolo k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɛmɛ ye yɛrɛ dɛmɛ de ye wa anw ka jamana bɛɛ degré min na bi karamɔgɔ Adama ne bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ yɔrɔ Bamakɔ ka gɛlɛn bi pour bɛn ka se ka sabati bɛn ka se ka sabati i tɛ mɔgɔ si dɛmɛ Adama n'o tɛ fara somɔgɔw kan
ni ma fila be mo ka gɛlɛya kuma na olu ko ti bu i kɔnɔ cogo di maa min bɛ gɛlɛya kɔnɔ i y'a dɛmɛ adama fo ka taa sa ti bɔ a kɔnɔ ni ko wɛrɛ t'a tigi la ni ko wɛrɛ t'a tigi la tiɲɛ yɛrɛ la maa min y'i dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ ni ko b'u cogo la i man k'o tigi kɛlɛ alors bi ka degun kɔnɔ maa min se ka tɔɔrɔ ta k'i sɛgɛrɛ ka degun kɔnɔ fo k'i safana tigi ko ti bu i kɔnɔ ni ye tiɲɛ ye a kuma na mɔgɔ dɛmɛ ye yɛrɛ dɛmɛ de ye a kuma na ko mɔgɔ n'i b'a fɛ ka adamadenya yɛrɛ dɔn dɛ i b'i yɛrɛ filɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ filɛ i n'a fɔ cogo di min ka di Adamu a ka k'i ye a ka k'i ye o de k'i baden ye o de ka d'ale fana ye Adamu i t'a fɛ maa ka min k'i la i fana bɛ kɔnɔ kɛ mun min na o de man d'a ye ne don bɛɛ bɛ fɛ pani ka fa ka k'i merci mais e t'a fɛ ka fa ka kɛ maa o ti ɲɛ i y'a faamu a ko kɔfɛ ni mɔgɔ min sɔnna ka adamaden dɔ sutura wallahi ko lahara don ko min sutura i bɛ buga sutura mun de kɔnɔna ka sutura i y'a ye libuko yɛrɛ de la i y'a ye ko min na a libuko don da b'i fɛ k'a fɔ mais i ye da minɛ ka bɔ a ma imam bi maaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ka ɲininkali kɛ ko la jamu i bɔlen tigi ka ko kan ala k'an sutura o contraire olu bɛ maliyɛnw bolo bi ala k'an sutura olu ti y'a la dɛ olu b'a labɛn ka n'a curi kunna de ala kana k'a kɛba ye ala kana k'a kɛba ye n'olu y'i y'a la don a bɛ kɛ cogo di ala k'an kisi mɔgɔ min ye jogo jugu la a bɛ k'a labɛn ka n'a da yɛlɛ i sigilen i ka so kɔnɔ ni e y'a kɔ ɲɛna dun maa min mago bɛ talonin na bi na ala k'an kisi karamɔgɔ Jawara ala k'an ni an bɛɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ k'an kisi talo ma jɛngo ka bin n'ala sɔnna i y'a faamu a kumana ni maa min ye mun y'o fana lebu i tɛ sa ni ala min lebu dɛ ala kana s'a ma ala kana s'a ma dɛ lebu man di ala ye a bɛ bɔbaliya bolo ala t'a fɛ ala tɛ maa lebu la fɛ ala kana k'a ye ala ko an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ an kana ɲɔgɔn fɛsɛ an kana ɲɔgɔn juguya an kana ɲɔgɔn kɔnɛ an kana fara an kana ɲɔgɔn dabali n'ala sɔnna ma ko n'i y'a ye Jawara ye min nɔgɔla mumini k'i n'o dɔnni man k'a to yen ka n'o ɲɛɲini kana ci sɔgɔbɛ f'i k'a fɛ k'o bɛɛ dɔn o ma ɲini man di ala ye i kana muso sɔgɔbɛ f'i k'a fɛ k'o bɛɛ dɔn a bɛ maaw nege bɔ ɲɔgɔn na Jawara na mɔgɔ nege bɔ ɲɔgɔn na kɛ malila ala de dafa la tiɲɛ dɔ bɛ k'an bɛɛ jɛ ala ka an y'an bolo amina ya rabbi imam naam baro in baro fɛrɛlen don nin ye walanda dayɛlɛnnenba de ye an bɛ taa n'a ye dɔɔnin n'ala sɔnna inshallah sisan bɛnbaliya kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la du kɔnɔ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la sigi la kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la adamadenw yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni alhamdulillah karamɔgɔ Jawara bɛnbaliya du kɔnɔ ni dudenw ma bɛn du tɛ yen hali n'a ka jama ka ca hali n'a ka jama ka ca du tɛ yen mais hali n'a ye mɔgɔ fila n'a bɛɛ de don o de ye du ye l'Ittihad de quoi o bɛ nin fɔ minɛ l'union fait la force o de ye fanga ye bɛɛ ni fanga ye est-ce que y'a faamu y'a faamu an karamɔgɔ tun bɛ nin fɔ an ɲɛna an kun tɛ k'a jateminɛ yɛrɛ mais bi an y'a ye an ɲɛna Allahu akbar a ko pétrole t'anw fɛ yan sanu t'an fɛ yan i y'a faamu kɔgɔji t'an fɛ yan a ko mɛ fɛn min bɛ anw fɛ yan maliyɛn hakili sigi don ko a kana sɔn nin ka bɔ an bolo dɛ hakili sigi a kana sɔn nin ka bɔ an bolo fɛn min b'an fɛ yan bi o ye koto ɲɔgɔn da la a kana sɔn nin ka bɔ an bolo dɛ karamɔgɔ dama an bɛ kɛnɛ min ka b'a gɛlɛya la dɛ ala ka nɔgɔya an b'a ɲini ala fɛ ala ka sɔnna a bɛ dɔn ka kuma na i ka da la ni du ni bɛn tɛ dugu kuma ti fɔ ala ka bɛn sabati du kɔnɔ dugu min kɔnɔ bɛn tɛ dugu tɛ yen ala ka bɛn sabati an ka dugu la ala m'o kɛlɛ jamana min kɔnɔ bɛn tɛ yen jamana ko tɛ yen ala ka bɛn sabati an ka jamanaw la ya rabbi ma ala m'o kɛlɛ an ye o kumana bɛnbaliya a kɔlɔlɔ ka bon kojugu ya rabbi ma ala k'an bɛn ni bɛnbaliya nana nafa bɛ dɔgɔya nafa bɛ dɔgɔya sɔrɔ yɛrɛ bɛ ban kanu bɛ ban mais Abdulmumin sisan pour an ka se ka bɛn est ce que n'an ye sabali matarafa o jɔyɔrɔ tɛ bɛn kɔnɔ alhamdulillah sabali jɔyɔrɔba de b'a la mais sabali fɛn dɔ bɛ sabali nɔfɛ kira Musa alayhi salam a ko ala ma a ko n b'a fɛ i ka n sɔn sabali la kira Musa a ko ne ka Musa a t'a fɔ n k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na wa a ko ne ma sigiɲɔgɔn ɲuman ne ye mun sɔrɔ sabali tɛ bɔ Musa de ye ala deli ye sabali la ko n b'a fɛ i ka n sɔn sabali la a ko ala ko a ma ko fɔ n k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na
ni min so sigi ɲɔgɔn ɲuman na sabali ti bɔ a kuma sabali fɔlɔ o ye sigi ɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ de ala k'an sɔn o la cɛ ka sabali i ka furumuso ɲuman sɔrɔ muso ka sabali i ka furucɛ ɲuman sɔrɔ balima ka sabali i ka balima ɲuman sɔrɔ sigiɲɔgɔn ka sabali i ka sigi ɲɔgɔn ɲuman de sɔrɔ n'i ma sɔrɔ i ka sabali adama o b'a tiɲɛ i bolo a bɛ kɔrɔbɔ i bɛ kɛ sabali ni sabali kɔrɔbɔ bɛ na sabali bi tiɲɛ dɛ a kuma sabali subasiman fɔlɔ min ye o ye sigiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ ye ala k'an sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na o ye jiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ ye ala k'an sɔn baden ɲuman sɔrɔ furuɲɔgɔn ɲuman sɔrɔli ye imam naam est-ce que bɛn kɔnɔ tuguni n'an sabalila est-ce que n'an ye yafa fɛnɛ minɛ a ti an ka sigi kɛ bɛn kɔnɔ inshallah mɔgɔ yafara ɲɔgɔn ma i y'o min fɔ an bɛ o yɔrɔ yɛrɛ de la bi anw ka jamana yɛrɛ bɛ degré min na bi a bɛ wajibiya an bɛɛ kan an ka yafa i y'a faamu o de ye ka yafa Allah taala b'a fɔ surati Nisa kɔnɔ wa sulhu khairan bɛn ka ɲi bɛn ka ɲi an ka sulhu k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma kiritigɛ ba ɲi an k'o to yen an k'o to yen an ka sigi ka kuma an ka sulhu kɛ ka bɛn bolo da sinon dɔ kɛra bɛɛ la adamu ka dɔ bila ne yɛrɛ ka dɔ bila n'o kɛla sigi bi diya wallahi dɔ kɛra bɛɛ la kumana min bɛ ɲinan kɛ sa o sulhu de adamu jawara an ka bɛn n'an ye sulhu kɛ sa bɛn bɛ nati est-ce que y'a faamu imam Hassan alayhi salam kuma min na ko gɛlɛyala a fa salen kɔ ani maaw ya cɛ a ye Hassan ya sigi ko in filɛ place min ye ne place de don mais ni ko ye nin place magara be joli bonta bɛ cɛya a ko di maaw ya ma ko n tiɲɛna an ka bɛn na an ka sigi an ka kuma nin fɛn min ye nin sigiyɔrɔ ye ne sigiyɔrɔ de ye bi maa si tɛ dugukolo kan min damu ka tɛmɛ ne kan mais me diɲɛ silamɛw joli makara ne kama bi sigi mais n balimakɛ n bɛ min f'i ye saya bɛ Ala de bolo a bɛna don min na Ala de b'a don dɔn ni sala ɲɛ n ka bonya bɛ segin ma ni yɛrɛ sala don i b'a segin ne dɔgɔkɛ ma n'o ye Useni bɛn kɛla ne ka hali n'a ma bɔ a da fɛ o don o ye silamɛw ka joli bɔn o y'o bali kosɛbɛ nin dɔ bɛ se ka na an ka sokɔnɔ yɔrɔw la ne ne bɛ ka ɲɔgɔn sama fɛn dɔ nɔfɛ Adamu hali ne y'a sɔrɔ buwa tiɲɛ don an bɛ ka ɲɔgɔn sama nɔfɛ peut-être n'an y'a tilan 60 ɲɔgɔn san n'an y'a tilan bɛɛ bi saba tɛ wa mais ne ko Adamu ne tɛ sɔn fo i ka 10 fara ne kun o ti ɲa y'a dɔn a ka gɛlɛn dɛ mais ko laɲɛli kama dun siratigi b'a ɲini Adamu fɛ ko diya wajibi tɛ comme peut-être Adamu e ye télé baarakɛla ye e ka wuli ka dɔ ka cɛni alimami da ye alimami da dɔwɛrɛ la mɔgɔ laseli kɔ e ka 10 fara ale kun peut-être i bɛ bɔ dɔ kan k'a sɔrɔ ale mɔgɔ sigi fiti ala k'an bɛɛ sababa imam ne baro fɛrɛlen wallahi ni si tɔ bɛ baro tɔ bɛ yen télé baaraw don waati la kow don ka da jamukan yɛrɛ n'a nafa kan ani ka da waati yɛrɛ koron kan kuma kuncɛ kuma la ani foli kana ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma min bɛ yen dɔrɔn o ye an da bɛ kuma kelen min na an bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ o y'an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka yafa fanga man kɔnɔ bɛ an ka bonya bonya de ka fisa Ala de fanga bonya o kɔfɛ n bɛ foli bila ka taa an bɔ yɔrɔ ma an bɔ yɔrɔ min na ka na bɛn n'o ye Talikɔ Ciceni n bɛ foli bila ka taa an ka misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka sigida bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kɔfɛ n bɛ télé baarakɛlaw yɛrɛ fo n'o ye télé sirifila baarakɛla cɛman na musoman n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ e yɛrɛ fo i ka kɔnɔnajɛya la ani ka yɛrɛmajigin na Adamu e de ye an karamɔgɔ ye e ka fɔ ka garibu wele ka n'o sigi k'o lamɛn an t'o la quoi ma yara bɛɛ ma Ala k'i bolo min ka baara la amin Alahu taala an ka jɛ Ala ka labali jinɛ kɔnɔ amin o kɔfɛ an bɛ foli bila ka taa an ka n'o y'an ɲɛ jɛyɔrɔ na an ka sababu ɲuman ye min ye nin bɛɛ tigi ye min y'an senni kɛnɛ kan o de ye Sɛrifu Sumani Madani Hayidara Bamadan ka jigima fa bay sanga purutan inshallah Ala ka o sigi wɛrɛ yɛrɛ na a kumana an bɛ min ɲini dɔrɔn o yafa Ala ka hɛrɛ k'an na Ala ka basi kira kama bijam sallallahu alaihi inshallah alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen tɛlɛsiri fila sanfɛ ka wuli ka se lalimu ma kuma dɔ la ka dɔw bisimila an ka bi maa welelen o de ye an ka imamba ye Mumin Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Talikɔ Ceceni ma
juma kutubakɛla ba don jumalasela don misiri la n bɛ wele Fatumatu Zahara an n'a tun bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye bɛn a nafa bɛnbaliya a kɔlɔlɔ baro in bolila de kan an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye walanda min di an ma a y'a bɔ dɔnni min na Ala kana dɔnni ban farikolo min ye a nin baara in k'an ye yarabi Ala kana farikolo in jeni a dira an yɛrɛ minnu ma yarabi Ala ka kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ye shukran lakum fi amanillah.